U ka nin kumaɲɔgɔnya sen fɛ min hakilina bɔra Mali yɔrɔ. Jamanatigi fila n'o ye Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ani Rusila jamanatigi Vladimir Poutine ye bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka jamana fila cɛ teriya siraw kan. Jako ani sɔrɔ yiriwali nasiraw fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la min dɔ bɛ tali kɛ balo n'o ye sumankisɛw ye olu labilali kan ka taa Mali jamana kɔnɔ. Ka fara furu nɔgɔ kan n'an ko ma ko engrais ani taji n'o ye carburant ye min bɛna bɔ Rusila jamana kɔnɔ ka taa Mali jamana ma. Nin kɛra Kremlin ka lasiriw ye min kɛra bataki dɔ kɔnɔ k'a latɛmɛ kunnafoni di gafew fɛ. Jamanatigi Colonel Assimi Goïta ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa Rusila jamanatigi Poutine ma ka kɛ n'a ka dɛmɛ tali ye ka taa Mali jamana ma ani fɛnɛ dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'a bɛ k'olu kɛ ka taa Mali jamana ma min dɔ bɛ tali kɛ lakanako kun kan walasa u ka se ka jugu n'o ye terrorisme ye k'olu kɛlɛ ni ka basigi la don Mali jamana kɔnɔ. Kremlin ye min fara kan a ka nin bataki in kɔnɔ. Mali jamana ye kɛlɛkɛminɛ caman de sɔrɔ kabiri marsi kalo ka se utu kalo ma san 2022 ka fara o fɛnɛ kan kɛlɛkɛminɛ wɛrɛw olu fɛnɛ dira janvier kalo san 2023 ka se marsi kalo san 2023 o waati ma. O y'a to Mali jamana finitigiw n'o ye armée malienne ye ka kɛlɛkɛ sanfɛ pankulu caman sɔrɔ minnu bɔra Rusila jamana kan. Nisɔndiyara kosɛbɛ ni an ka nin kumaɲɔgɔnya ye min tɛmɛna nɛgɛjuru sira fɛ ni jamanatigi Poutine ye. Nin kɛra Mali jamanatigi Colonel Assimi Goïta ka laseliw ye a ka Twitter bɔlɔlɔ sanfɛ. An ye kumakan kilennenw ani kumakan ladirilenw sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ jamana fila cɛ nafabɔ siraw kan n'o ye fan fila ka hakilina dɔ ye walasa ka se ka an ka jamanaw ka teriya siraw jiji. Cidenya siraw fan fɛ n'a bɛ wele ko relation diplomatique sɔrɔ yiriwaliko fan fɛ ani ka fara lakanako kan a ye min fara kan.